Balima Al-Nyokma, très urgent. Balima bien jeudi, 13 novembre 2025. Balima on est machine ressources. Malien, Iriso ka délégation, Tirkiou ka délégation, on est Assimi Goïta, Nyorayon Koulouba. Ou ko kolu te fait ko Malika bi, ko Irisi te fait Malika bi, Tirkiou kale fana te fait ko Malika bi. Mais Malien, comment mu temena au coffre, on est Nesegou Tongara Djigila Tere. Irisu ko kube Mali deme. Ntendu gala ya fa simingena ko me ko oluka deme ko dandi bala. Ko lu te fe Mali ka binde. Ko Mali be niveau bina bi, murge Mali kana bi, ko Mali di binne ka surune. Ko olu Irisu be mu fa asimingena ko Assimi Goïta ka sigi accord d'Alger la ni Algérie ka sigi ka foke. Ani jatiga walo ka sigi ka foka ka sigi accord d'Alger la. Muna olu Irisu yo fo konangwa. Olu Irisu toko jugu mi soro siri ou te fe ko soro Mali la. Olu Irisu ya marama fente, marfa te, avion te ko Mali mogo bala ko Irisu ni Mali ma affaire Mali ma. Olu kono jeya Mali ye ku ka soro su chama sara Mali dugukolo ka ko bera ko tatemene ko shisite bo. Kawa ko jatika wale mogo be niveau mina bi. Ku ni Mali minel de ka soro bi. Ko Mali ni binne ka soro ala kono kala ka kulu wala batando na che. Ala kanake. Irisu yo de fo. Ko Assimi Goïta ni Algérie kasiki ka foke. Accord d'Alger la. Ko Algérie de ko kelen klebe Algérie de bulubi. Irisu de fleka fa Assimi ngana de. Tirkiou fana fa Assimi ngana. Ne fleka kuma mfa ngana. Malien. Kuma inflene. Ay enquête kala ne ko fe dron. Enjiga be ka tasu. Me ga adresser mo kunguloma odila. Malien kuma ntiende do. Kuma yoro do be ntono lu fo réseaux sociaux kan. Nyo de fa ngana. Tirkiou fana ko kolu drone akemu di Malima ka fere Malima kolu ma deli kan drone akedi jamana shima ko o jamana ma gagné o kelela Irisu ko kolu deme min ke Mali kolu ma deli ka ke dien dugu shie ko dugu ko o ma gagné o kelela ko Bachar Assad e mun ko la ko Assimi be ko de ke siri bina chogomi kolu Irisu yo togo jugu soro ku te fe Mali ka bin kolu Irisu te fe Mali ka bin ko o togo jugu ga do luma ko alaba do lu Irisu yu se ko ke Mali comme marfa ko problème te Mali la de jamana politique nyuman ka jamana la tanya fe politique nyuman de ko de problème me Mali la Irisu de flek ko fo Assimi Goïta re sigilengena Tirkiou fana wo de fo Tirkiou ko drone me Mali bolo ko Mali manga dese Irisu ko mun digira olula ko dugu de be kamine dongo du ko lute kase ko famia olu ka surasu be ya olu be ku seko ke mais olu tese ka baraka armée malienne place la awa olu nyabala tuguni bente Mali armée re fana kono olu Irisu nyabula on va dire que politiquement Assimi Goïta a échoué. Solution que ka Assimi sauver ka Mali sauver. Oui, Assimi Goïta ka sigi Algérie ma. En Algérie ka sigi ka foke. Ou ka accord d'Alger ke. Malien. Irisu yo de fo. Tirkiou fana de fo. Ou ye nyonye do de ke kuluba. Mali o garado kumbe mais 8 kolo la mun fora parce que réunion ba ke oro la kuma bete fo. Mais ou ye ramani me nyonyo yoro mina. Uni Assimi ni sadio nyongo yorona kuma mun fora dugo ni dugo la ne segu to ngara fle ko de fanyana mogo mu kumbe ala kunte mogo tambo u ka délégation ni sigira tro kuma na mogo da na mandro u ye ne fa Assimi Goïta na ko Assimi ka sigi accord d'Alger ma Assimi ala kini ka sigi accord d'Alger ma de u koko politiquement Assimi a échoué u koko sera sous de BCD n'est-ce pas il faut une bonne chogal de la ka kuma ni fo ko les militaires kanga militaire baradike politicien be politique barake menuisier be menuisier barake mais aw ya beke surasiye ou yo docteur so nyamo ke surasiye ou ye yoro Mali yoro benyagami premier ministre surasi président surasi ya benyagami ka beke surasi hali manemuru ya beke surasi hali yoro joshila président yoro joshila ya beke surasi boyima Assimi ka échekia Irisu ko politiquement ko Assimi a échoué comme marfa be Mali bulu Mali surasi fana be ku sego ke bebo don mais division be armée kono parce que surasi chama bani be kalema Irisu ko kanga sigi Algérie ma ko doron ni solution yi oh ni ga wulu fara faka do tabi kinde ni yongo mone ko be ni yongo mone Irisu ande me diplomatiquement oro ko sanebe mo do yo ba foko Irisu ka surasi na ku eshura malla wallahi bilaw soit moi munu be kan kuma fo soit ma famia soit be farasi ka bara de la
parce que irisifle ka kuma fota Assimi te moko jele de Assimi alla kini ci ka fo kibe accord d'Alger Assimi gotandi ko kibe nani accord d'Alger tuguni billahi ka arrêt mort de signer Assimi kelen ngi dogo ka ta baraka ni français DGC nge malien be ken série de accord d'Alger ko kuma na ni sigi ka fo ko kuma fefe na Assimi sigi ka fo ko kuma fefe na do be fe kana accord d'Alger di me ka tien blé de fo ngana bi de irisu ya fo ko solution kelen be ko do yi parce que irisu te fe malika bi comme Assimi be kele munu nga bara fe ka be bali bara la surasi nya moko ba munu nga kele ka o be bla bureau kono ka do genga bo arme la ka kele teke ka ngalo noro moko la ka fanga yere ke tunduru ka fanga ka ke moko te kuma bara doni be bedala bo bia be tiele fle e kelimbulu bi irisu nana ira Assimi na ko solution te fo Assimi ka siga Algérie ma parce que ay malien be kele o ibara siga Algérie ma ngolo ka bo iga sigi malien nyogoma o ka sigi siga Algérie ma de o moloya o nyogo malo ya kote e mana sigi malien nyogoma e kumana sigi ki malien nyogoma bo kasola anga jaga mbolo ni nyogoma ne ya fo ka dese bo il sera chemin non retour de la vie irisu fle kan defo trigu fle kan defo sinon irisu yandeme wallahi moi j'ai dit merci à la Russie merci à la Turquie wallahi yandeme et puis kodo krat le flan antaro na ya remarqué et français o ka chedo kume kasola Algérie un franco-algérien, ko salam. Algérie qui est français dominé ka don kasola, ka kundana ulu ka jamana ci. Algérie fle ko de blakunu. Macron bora sogoma, ne Macron nga message sogoma na kalebe Algérie président fou. Algérie ni Franci ube ka dia 600. O wakati kele ayala mede Algérie ni Franci kadi be ka dia 600. O wakati kele ambassadeur ube ka foku ko moko ka anga jamana bla. O wakati kele irisunu tirgu farango ka kana kuma Assimi Goïta fe ni mami ko ma ko Mali te danger kono ay wuli ka bati ki kerfati fendo che ni bocha kasa be bode ni ko pun billahi mo ko bunu mine ni ala na krache che na tulla kasa be bo ni mumbe amba fo ambi solution ni na be Mali fe ne tsegu to karate ala deli Mali kabi mais Mali be bini sera de kambi irisu ko koni Assimi Goïta ma politique kara politique yere da yeshura o ba ira politiquement armement be Mali bolo de billahi Mali men kalaye marfa be Mali bolo armement Assimi Goïta des problèmes ni voilà la solution donc maintenant si ça non ou ya mune fo ou ya ira ko Assimi Goïta ka échouera il s'y en de diplomatiquement ou ya de armement ou ya de rebelle donc maintenant si ça Turquie fona ko makele fo ça non maintenant si ça non et ni situation bela jele farale ñogon kan ne jatimine ke irisu ibita soro irisu ni Algérie keleme soro ka ñogon ye dugula irisite Algérie la bla jien machier na be malien ngola ko irisu ba Algérie la bla fo ka jien wuli irisu ka partenaire numéro 1 de Algérie ou Algérie la bla Mali de Algérie nga drone gauche a irisi ka condamné attaquer bon et Poutine ko au lieu à Assimi ngena ka consensus que ani malien les modérés Assimi maso Poutine ya fa Assimi ngena mena ka akara so ani malien be ka kale amala me bon 600 irisu fleka ou ka positionner ira au lieu de ka baraka Mali armée placée là de awa Assimi Goïta ferati bolo armée bi bolo imagine malien be kala je armement be Mali bolo de problème marfa ko problème te Mali la avion ko problème te Mali la ambe orona ko bi ambe ne re kunya fa wakati la ngwe ngo marfa ko problème te ja depuis 22 septembre ne arma unye erisu ko arma ko problème te Mali la de ko politique gestion jamana be gérer tukomi ko des problèmes be Mali kono bi ko c'est un problème entre maliens ko risu ko lu se ko lu sera u dandugula ku se ka temenika tirigi fera ko lu seru dandugula tirigi ni Algérie kadi irisini Algérie kadi kuma kan flan ya korode donc ne iraila ne taraka iraila à prendre ou à laisser ou ken bora fin bu koni kanche ou ya bela c'est le Mali a besoin d'une bonne politique angi ma itara parti politique ci kata sanduru dire ma ka bekele ka jamana be nyagami awni ala na krache ayra ka jamana tabulu laje amero na kobi bon bora angeni woron de soro ka fonyena Bamako be orona ko bi Bamako menacé le nonde
et puis irisu ko tuguni ka fo Assimi ngena ko problème wɛrɛ fara bɛ Mali kɔnɔ marifatigi minnu filɛ ka taga blokisiw kɛ malien baden de faralen b'u kan bi malien caman de kelen bɛ k'i allié ninnu na bi irisiw bɔra o y'a bɛɛ lajɛlen fɔ ko problème ye mun ye Assimi ka sigi accord d'Alger ma a y'a bɛɛ tiɲɛ ka ban déjà filɛ nin a y'an bila problème na bon n tɛ irisi siɲɛ fɔlɔ ka nin fɔ parce que scénario syrien mɔgɔ caman b'a fɔ ko Bamako bɛ bin Bamako tɛ bin n bɛna kuma dɔ fɔ maliyɛnw ɲɛna mɔgɔ caman b'a fɔ ko est ce que Bamako bɛ se ka bin ni Bamako bɛ bin don min guerre tɛ kɛ o don Ala kana kɛ a ye taa Syrie Syrie capitale bɛ bin don min na marifa ma ci hali Péterni ma ci terror donna Syrie capitale kɔnɔ o ma marifa ci ka ma kɛ u ma se américains ka sɔrɔsiw ma u ma se irisiw ka sɔrɔsiw ma a ye taa a kɛra dugu o dugu la guerre ma k'a la terror ye fanga ta Syrie a ye taa talibanw ye fanga ta Afghanistan talibanw ye fanga ta Afghanistan talibanw donna don min Kaboul n'o ye Afghanistan capitale ye talibanw bɛ don ye don min na marifa ma ci awa ni Bina Jaraka mɔgɔ bɛ don Bamako don o don marifa ci tɛ kɛ a bɛ sɔrɔsi caman ye ka marifa da n'a ma kɛ a ka fuma tu ɲɛmɔgɔ de ne de filɛ ka fɔ n'i ye Bina Jara don ta Bamako don min dɔrɔn o ni sɔrɔsi dɔw bɛnna la kuma dɔw bɛ olu ye secret d'état n tɛna n da don olu la n'a y'a mɛn don o don a bɛ ko caman sigilen bɛ caman b'a kunfɛ ko in na bilahi Bina ka mɔgɔw u ka soutien bɛ Mali couche bɛɛ la Mali couche bɛɛ c'est-à-dire que ou infiltré nos jusqu'au cou Assimi ye bɛɛ kɛlɛ a ye bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ kɛ sigana mɔgɔ ye ni kuranɛ cɛ sɔrɔsi dɔw b'a la sɔrɔsi dɔw b'a la couche bɛɛ dɔ bɛ Bina ninnu ko in na n bɛ ka tiɲɛ bilen de fɔ an ɲɛna bi a bɛ tulonkɛ la o Mali armée bɛ se ka kɛ armée professionnelle ka tɛmɛ Syrie armée kan u donna capitale la don min na Syrie capitale la don min na u ma se irisiw ma dɛ terror min filɛ fanga la Syrie hali kunu a déclaration kɛ ko irisiw k'u ka force renforcer ni n bɛ don min Bamako u tɛ se irisiw ma u tɛ se américains ma u tɛ se ambassade si ma u tɛ mɔgɔ si n'u bɛ don Bamako don min na u tɛ mɔgɔ kan tigɛ o don dɛ u bɛ don ni politique de nunu marifatigi minnu filɛ tan nunu ye politiciens de nunu ye fanga ɲininaw de nunu tɛ jadi kɛlɛla de n bɛ ka cɛ de nunu ye fanga ɲininaw de nunu bɛ fɛ ka fanga de minɛ k'a di tubabuw ma kuma bamanankan de fɔli filɛ awa ni ye irisi kadalen ka Assimi Goïta wele kala sigi i bɛ taa sɔrɔ irisi ni parce que yani Bachar Assad ka bi irisi ye ni kuma kelen de fɔ Bachar Assad ɲɛna k'a ka fɛɛrɛ kɛ ani a ka jamanakɔnɔden minnu bɛ yen les modérés a ka bɛn kɛ Bachar ma sɔn c'est-à-dire sɛ dusun dɔ de bɛ Assimi Goïta la a sɛ dusun de wulela a bolo ko Mali y'ale fa tiɲɛ di ni mɔgɔ min y'ale la dimi dɔrɔn non ale de ta ye Mali ye quoi c'est-à-dire que ale de roi ye ale de ye malien bɛɛ wolo quoi ale de malien bɛɛ da ale kɛra ale y'a yɛrɛ bila Ala de place la a tɛ yafa a tɛ reculer n'a y'i minɛ k'i don kaso la i tɛ bɔ fana Assimi bɛ k'o de kɛ quoi bon Bachar Assad fana Syrie o fana tun bɛ ten de irisiw kumana fɛ ka dɛsɛ irisiw bɛna fɔ fɔ a tɛ sɔn bon cette fois-ci irisiw ni Turki ma kuma Assimi fɛ yan prochaine étape u bɛna fɔ Assimi na don dɔ la dɔrɔn Poutine bɛna Assimi wele ko bon cɛ la situation est incontrôlable hali ka yɔrɔ bila caman bolo ko ni Bina Jara ni bɛ don Bamako kɔnɔ dɔ bɛ non n'u ye cɛ ye u ka don Bamako kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ koyi bilahi ni marifatigi ninnu ko k'u bɛ don Bamako kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ dɛ guerre foyi tɛ kɛ hali Péterni tɛ ci Syrie capitale sécurisée kun don ni Bamako ta ye o n'u donna Syrie kisɛ ma ci o ni y'u don to capitale la don na dɔrɔn ni sɔrɔsi dɔw de bɛnna la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna tubabu ninnu kɛlen bɛ ka mɔgɔ caman de kunkolo ɲagami ka fara Bina ka mɔgɔw kan Assimi sigilen bɛ fɛn Assimi sigilen bɛ fanga mun kan Assimi yɛrɛ tɛ président yɛrɛ tubabu ninnu kɛlen bɛ ka après Assimi de préparer mais mɔgɔ caman t'o dɔn minnu b'a dabaraba la Bamako a ye commencé aw ka geli fermer dɔɔni dɔɔni parce que n'u donna Bamako don o don n'u y'a dabaraba fɛn fɛn minɛ bilahi taala u bɛ ko d'aw ka garankɛ Mamuda Batogoba Ala kana kɛ ne kɛlen k'a ladeli tɛ mais a y'a bila aw kunna combat tɛ kɛ Bamako malien bɛɛ ko sɛbɛn ko da ne Segu Tunkara da fɔ ni combat kɛra Bamako a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ m'a fɔ n k'u tɛ tentative ninnu kɛ dɛ mais don min na n'u y'a décider k'u bɛ Bamako minɛ guerre kɛlɛ tɛ kɛ u ye dugu o dugu minɛ k'a kɛ président ye u ma kɛlɛ kɛ capitale la dɛ u bɛ dugu kɛrɛfɛla bɛɛ de minɛ
ka kongo blanc mɔgɔw la ka minɔgɔ blanc mɔgɔw la awa u dɛmɛlen no fana malien den dɔw bɛ k'u dɛmɛ jamana wɛrɛw bɛ k'u dɛmɛ u dɛmɛlen no dɛ u dɛmɛlen no ɔ olu dɛmɛlen do Assimi Goïta jɔn bɛ dɛmɛ sa minnu kan k'e dɛmɛ olu yɛrɛ k'i ma k'i ka segin kɔ bon wara ku de dilen do Assimi Goïta ma n'a ye wara bila waraba b'a dun i yɛrɛ di yɛrɛ bila ni problème na dɛ banyɛrɛ ye Assimi Goïta tɔgɔ de ko banyɛrɛ ye voilà la situation Irisu ye ne fɔ trikiw fana de fɔ k'olu ka fɔti tɛ dɛ maa si kɛ ni sigi ko Irisu ye échec kɛ Assimi de a échoué hali armée malienne ma échec kɛ je suis très fier de l'armée malienne Mali sɔrɔsiw ka ça do to baka wagati min na ça do kun bɛ a ka défense la wagati la malien a y'a ta u k'a da ɲɛkɔrɔ marifa ko problème tɛ Mali la dɛ problème ye Assimi di armement b'an bolo marifaw bɛɛ avion bɛɛ drone bɛɛ lere te ka wuli a ye sɔrɔsi jumɛn tale ye dugu konturu bɛ ka wuli dongo do Irisu ko de bɛ k'olu bana ko ça c'est pas possible Irisu ko c'est pas possible donc ko il faut que Assimi ka négocier ko Assimi ka sigi accord d'Alger ma accord d'Alger nous filɛ a bɛ Mali tila de Irisu c'est-à-dire que a bolo ko teriya bɛ biya mon Dieu chama crise karisa ke be so nga do minɛ ni mɔgɔ donna Bamako dongo do tɛ se Irisu ka sɔrɔsiw ma yaro bɛ ka Irisu ka sɔrɔsiw faga fɔrɔ na n'est-ce pas mais ne y'a mɛn don min ko bɛ do Bamako u ni Irisu bɛ tila ka kɛ terima ye n'a ma kɛ a ka fɔ ne ma ko pu u ni Mali sɔrɔsiw dɔw bɛ ja u ni Irisu bɛ ja u tɛ do Bamako awa kɛlɛ tɛ kɛ Bamako dɛ minnu b'a la non fanga t'u la ko Faransi bɛ ka wula sinɔgɔ de Faransi bɛ ka wula sinɔgɔ de k'Assimi parce que ni ko bɛ do Bamako dɔrɔn Assimi Goïta bɛ sɔrɔsiw bla yɔrɔw la u b'a fɔ Assimi na ko ne k'u tɛ se ka do Bamako fanga foyi t'u la mototigiw de do a bɛ tila ka ala ko mototigiw de do wa n'u ɲɛsi Bamako ma don min na ni mototigiw ni mototigiw a b'o dɔw do n'u bɛ do Bamako don min na u tɛ maa faga dɛ ni mɔgɔ bɛ do Bamako don min na hali jakuma u t'a faga u bɛ don de parce que politiciens de don koyi maramatigi minnu filɛ nin ye politiciens de nunu bɛ do Bamako don min na u b'u yɛrɛ koja maliyɛnw ɲɛ de u b'a fɔ ko non ko an bɛɛ de kelen a ye sirida lajɛ ma Bachar Assad yɛrɛ ka alanturu fitinin dɔ fɔ mɔgɔ nafikini minnu kɛni bɛ n'u y'olu sɔrɔ b'olu bɔ baara kɛni na mais u bɛ do Bamako u t'ali sɛ faga Bamako u bɛ mɔgɔ faga fɛn fɛn na n'u donna Bamako u t'a kɛ Bamako n'u ko bɛ do Bamako don min na u t'a kɛ o don dɛ parce que o don u mago bɛ fanga de la u bɛ fɛ u ka koja communauté internationale ye o don u bɛ ko ɲumanw kɛ u bɛ taa discours ninw kalan an bɛɛ de maliyɛn ye i b'a ye maliyɛn dɔw bɛ tɛgɛrɛ f'u nɔfɛ i b'a ye Mali sɔrɔsiw dɔ bɛ tugu Siri bɛ bin don min na Siri capitale la Siri sɔrɔsi ɲɛmɔgɔbaw ye lakuru wele k'u ka marifa da ko k'u yɛrɛ faga ko c'est bon ninnu bɛ Mali armée la décourager de ka armée la u y'o de kɛ Siri la u bɛ kɛlɛ kɛ k'a kɛ Mali sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ kɛ f'u bɛ sɛgɛn économie bɛ kɛ wari tɛ sɔrɔ gasoil tɛ sɔrɔ essence tɛ sɔrɔ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la bɛɛ démoralisé bɛ kuma min na dɛ u bɛ sɔrɔ ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw contacter san bon a ye marifa bila an tɛ se aw ma Faransi b'i da don a la Faransi bɛ passer ni Irisiw ye Irisiw bɛ passer ni Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw ye ninnu bɛna don dɛ ni Irisiw ka sɔrɔsiw ye Mali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw wele ka f'u ɲɛna k'u kana kɛlɛ kɛ u tɛ kɛlɛ kɛ dɛ u tɛ Assimi lamɛn yɛrɛ k'an ŋɛnɛ an bɛ yan billahi a bɛ bali mun na a bɛ Bina Jara ka mɔgɔw don tɔ Bamako kɔnɔ u bɛ n'u sigi palais la ne ye Assimi kɛni sɔrɔ dɔrɔn u b'a bɔ baara la Irisiw bɛ sɔrɔ ka Assimi minɛ ka taga n'a ye fɛnkɛ n k'o de kɛra Siri Assimi tɛ se ka ni Assimi ko de bannen quoi ne kɛn t'a dɔn fanga ye Ala ta ye quoi mais ne bɛ après Assimi de la quoi parce qu'il ne contrôle plus rien alors solution tɛ yen bilen a ye ko bɛɛ tiɲɛ minnu kan ka dɛmɛ a bɛɛ kɛlɛ minnu kunkolo ka ɲi hɔrɔnw yɛrɛwolo a bɛɛ kɛlɛ voilà la situation minnu bɛ ka koloninkari dɔn kɛ ne bɛ géopolitique dɔn a y'a ta ko bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ cogo min na ambassade bɛ ka fɔ an ka mɔgɔw ka bɔ wagati kelen Algérie kelen bɛ ka français mun minɛ ka don ka sɔrɔ Algérie y'o bila Macron bɛ ka bɔ ka Algérie président fo bi o wagati kelen Irisiw bɛ ka taga ɲɔgɔn ɲɛ kɛ tiriku a y'a ta k'a lajɛ dɔrɔn voilà ce qu'on appelle géopolitique donc maliyɛnw ni de kun don an ye nin information de sɔrɔ an b'a fɔ an ɲɛna Ala kɛra Mali bi Mali ka di ne ye mais a y'a bila u kunna ni ninnu ko k'u bɛ Bamako minɛ guerre tɛ kɛ dɛ hali Pétérni tɛ ci hali jakuma u t'a faga ni ninnu bɛ don Bamako don min na u b'u masakɛ tɔgɔma ka don di n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a na u bɛ don Bamako dɛ i t'a dɔn ko mototigini dɔrɔn tɛ nin ye fo n'u ɲɛsi Bamako ma don o don e yɛrɛ dabali bɛ ban o don Assimi b'a dɔn ko ja ko n tarayilen don n'u ko k'u bɛ don Bamako dɔrɔn u b'u sara Irisiw la u b'a fɔ ko bon an tɛ s'aw ma Irisiw b'a fɔ k'a kana s'aw ma Siri ta tɛ nin ye de n ko Irisiw kun bɛ ni cɛ mun filɛ fanga la n ko Irisiw de kun bɛ avion kɛ ka nin ka mɔgɔw faga
on ni irisu matla ka ja politique te donga banko yi mun fle fanga la Syrie irisu ye santane ke obeka nunga mo faka nu ye hali dibidi la bu faka mais bi on mo kalon klara ka fanga tatu on ni irisu kala me ka barake est-ce que ni mo ka nga faka te ya fa mo ma Assimi Goïta ninga nga ke exemple Assimi la mo fle président la Syrie ale ka keleke chaw irisu ye mun faka ka cha mo bayiri gayi irisu ya ka mo tlanche be faka atara recrutement ke ka mercenaire ta irisu ye santane ke avec a Syrie président nga mo faka parce que terror de kundu mais on a fanga ta o tala ka tege di irisu ma fama fako irisu ka do faru ka sora su ka Syrie e Assimi Goïta e be bendo ka sora keto bla kete yafa sadi confin de mana fanga soro hakilintan de mana fanga soro sadi ala mo fin do be u feje haram yale no quoi ay la je hali munu me ka marfata mali contrôle ngolu de la ka nyogo faka kateme e beta ben le cerveau do kasola keto bla kata Clément do kito bla kata rasbat ni worozudo ala bisa ka herege ya mo géopolitique de che fuwaria te foite suma ibika intérêt la jedi Algérie français ka mo mi mena ko otara ko ka tara Algérie déstabiliser Algérie flek abla Algérie français do mine ko salam antaro salam di Algérie flek abla kunu makoro re bora ka tegere fakun nunu naloma munu fanga fle naloma munu bulu al ni o soso bi u ba fo kibe fe ka kuruta kula u ye surasi be srawnya surasi be u ko chama me ka ke no tu fe de mais me dan wora la o li top secret yi donc malion ni yoro de kundo ala ka hera ke mali ala ka hera ke mali akambe malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci nokola abe Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abe ne ka corps promo do urgent 10 € bena ya reta ko fa baga banque formation be du aw so mo be malla Sénégal Korbar Cameroun abolu ga orange numéro ta nu to ko be 40 ka na wari ci ma ba so orange mana sur place wari ci go fala to do me glissara wari ci go fala na sabana bada 1,99 €, 10 € keme fla dron o de kunda kambe ciao.